an balimaw mɔgɔ caman y'a ɲininka an ye video mun kɛ Mali passeport kan ko Mali passeport wari ko a bɛ sara cogo di bɔlɔlɔsiraw sanfɛ an bɛ n'o de ɲɛ yira u la nin video in na o la ɲininen don a fɛ a ka video in bɛɛ lajɛlen lajɛ walasa a ka faamuyali sɔrɔ a la an bɛ kangari gɛlɛn kelen da yanni i ka wuli k'a fɔ k'i bɛ sanni kɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ n'i ka banque carte ye i k'a lajɛ tuma bɛɛ lajɛlen nin gogoro in n'an ka flèche bilenmanin dalen filɛ nin ye gogoro mun sanfɛ bɔlɔlɔsira ɲɛma n'o bɛ bɔlɔlɔsira de ɲɛma o b'a yira k'a fɔ i bɛ se ka da o bɔlɔlɔsira in na an filɛ nin ye Google bɔlɔlɔsira de sanfɛ an ɲɛ tɛ gogoronin na Google bɔlɔlɔsira ɲɛma o b'a yira k'a fɔ an bɛ se ka da nin na nka o n'a ta o ta bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi dɔrɔn n'i dalen tɛ fɛn o fɛn na i kan'i ka banque carte numéro don a sanfɛ sabula sonyɛnikɛla fana ka ca bɔlɔlɔsira sanfɛ o la n'i nana Google bɔlɔlɔsira sanfɛ i bɛna taper barre de recherche kɔnɔ n'o ye ɲininikɛyɔrɔ ye i bɛna sɛbɛn paiement passeport Mali o la a bɛ bɔlɔlɔsiraw bɔlɔlɔsira mun fɔlɔfɔlɔ bɛ bɔ dɛ a ka ca Ala fɛ o yɛrɛ de don o la i bɛna don o kɔnɔ tɛgɛnin dalen fila kan an bɛ don a kɔnɔ n'an donna a kɔnɔ a bɛna yira an na tantɔ de awa nin yɛrɛ de don o la n tun bɛ ka misali mun d'aw ma sisan an ɲɛ tɛ gogoronin na yan nɔ donc a ka ca Ala fɛ an bɛ yɔrɔ ɲuman na o la n'i donna a bɛ kunnafoniw d'i ma n'a ye kunnafoniw d'i ma a b'a yir'i la k'a fɔ fana papier minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa i ka t'i ka passeport nɔfɛ ka tila k'i kangarida k'i ye tuguni k'a fɔ ko n'i ka papiyew ma dafa papier minnu ɲininen don i fɛ ka passeport kɛ n'o ma dafa passeport wari tɛna segin i ma awa passeport yɛrɛ tɛna d'i ma o la a ɲininen don bɛɛ fɛ yanni i ka wuli ka se yen nɔ i ka papiyew sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ n'a bɛɛ lajɛlen dafalen don ni nin yɔrɔ in faamuna i bɛ jigin duguma n'i jiginna duguma i bɛna étape suivante o kɔrɔ ye i ka taa ɲɛfɛ i b'a digi o kan n'i y'a digi o kan a bɛ na n'i ye yan fana i numan fɛ kunnafoniw bɛ yen nɔ n'a bɛ walawalali k'i ye i kan ka sɛbɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ani ni wari sarala wari tɛ segin i ma a bɛ k'o kunnafoniw d'i ma ani k'a f'i ɲɛna fana banque carte minnu b'a to i bɛ se ka wari in sara bɔlɔlɔsira sanfɛ a b'olu fana ɲɛfɔli k'i ɲɛna o sanfɛ n'o ye yan yɔrɔ ye o ye choisissez votre site d'enrôlement pour dépôt de dossier o tɛ dɔwɛrɛ ye o y'a ye i bɛ jamana mun kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka passeport kɛ yen nɔ de k'i k'o yɔrɔ de sugandi o la n'i bɛ Mali de la i bɛ na i b'a digi yan nɔ n'i bɛ jamana o jamana kɔnɔ n'i kɔni bɛ fɛ k'o jamana de sugandi i b'a digi nin flèche fimanin kan a bɛ na ni jamanaw bɛɛ lajɛlen ye Mali passeport bɛ se ka sɔrɔ maliyɛn den fɛ k'a to jamana minnu kɔnɔ olu bɛ yen nɔ nin yɔrɔ in na an ka machine la komi a bɛ baara wɛrɛ la a tɛna photo in yira u la mais an bɛna photo in afficher écran kan aw bɛ n'a ye o la anw bɛ Mali de la an bɛna an ka passeport kɛ k'an to Mali de la o la an bɛ Mali sugandi ni e bɛ Faransi e bɛ fɛ k'i ka passeport kɛ k'i to Faransi de i bɛ Faransi sugandi n'i bɛ États-Unis de n'i bɛ fɛ k'i ka passeport kɛ k'i to États-Unis i b'o sugandi n'i bɛ Algérie de i bɛ fɛ k'i ka passeport kɛ k'i to Algérie i b'o sugandi ainsi de suite donc nin yɔrɔnin an b'a fɔ ka a fɛrɛfɛsiya barisa mɔgɔ caman o fili bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ n'i bɛ yɔrɔ min i b'o de sugandi anw bɛ Mali la an bɛna Mali sugandi o la an ye Mali sugandi a bɛ yen nɔ Mali toutes les villes o la sa e bɛ Kayi i bɛ Kulikoro i bɛ Sikaso i bɛ Segu i bɛ Mopti i bɛ Tombouctou etc i mana kɛ Mali fan o fan e kɔni i bɛ nin yɔrɔ de sugandi n'i bɛ fɛ k'i ka passeport wari sara bɔlɔlɔsira sanfɛ o la an ye Mali ta toutes les villes o la sisan n'an y'o kɛ an bɛna sélection na o la an bɛ taa ɲɛfɛ n'an sera yan nɔ a bɛ yen nɔ ko choisissez l'urgence o kɔrɔ ye de i bɛ passeport normal de nɔfɛ wa walima i bɛ passeport premium de nɔfɛ n'i y'i gɛrɛ ka na finmani flèche finmani na n'i y'a digi o kan a bɛ sɛbɛn passeport a bɛ sɛbɛn normal ani passeport premium o la o walawalali o ye mun de ye passeport normal o y'a ye n'i bɛ passeport nɔfɛ tile 10 kɔnɔna na walima tile 15 tile 20 a datuw bɛ changer mɔgɔ t'a a kɛcogo dɔn mais kalo kelen kɔni délai de don o ye passeport normal ye nka passeport premium o ye de i bɛ passeport ka taa déposer don min na yɛrɛ k'a ta o don i tɛgɛ la cayi o ye tile kelen ta ye a bɛ fɔ o ma ko passeport premium nka o yɔrɔ fana na a bɛ ɲini fɛ n'i sigilen de don ko kan n'i bɛ ka passeport ɲininkali kɛ misali la n'i sigilen don Faransi de e bɛ fɛ ka passeport ɲininkali kɛ k'i k'a sɔrɔ tile kelen kɔnɔna na a bɛ f'i ɲɛna k'i tɛ se k'a sɔrɔ tile kelen kɔni kɔnɔna na barisa ni passeport dilanna fo a ka tila ka ci e ma bɛɛ b'a dɔn k'o ka ca ni tile kelen ye o la a bɛ fɔ ni maa minnu de bɛ Bamako n'olu taara Bamako ka taga passeport déposer tile kelen olu bɛ se k'a sɔrɔ tile kelen kɔnɔna na n'u ye tile kelen ta wari sara donc tile kelen ta wari o bɛ bɛn CFA wari 22 ani 270 ɲɔgɔnna ma tile 10 in n'o ye passeport normal ye tile 15 tan ye tile 20 tan ye n'o ye passeport normal ye
o bɛ taa euro 85 ani tama 50 la n'i y'o bila CFA la o bɛ bɛn 11 ni dɔrɔmɛ 200 ɲɔgɔnna ma o la anw bɛ Bamako de anw bɛ fɛ k'an ta kɛ Bamako an y'o sugandi ka ban o la sisan an bɛ passeport normal de sugandi n'o ye fantan ta ye an bɛna flèche ni finmani kan an b'a digi lala an ka machine tɛna bɔ mais an bɛ photo yira u la écran sanfɛ an bɛna normal sugandi n'an ye normal sugandi n'an jiginna duguma a bɛ ɲininka ko saisissez votre adresse email o bɛ ko posi sira bɔlɔlɔ sanfɛ i ka boîte aux lettres bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen kan k'o dɔn bi bi in na a ɲininen don i fɛ fana i ka adresse email i k'i hakili to a la kosɛbɛ barisa n'i y'a don yan nɔ olu bɛ tila ka taga kɔdi dɔ de ci ma yen nɔ i k'o kɔdi confirmer walima i ka lien dɔ cliquer ka na tuguni donc a bɛ ɲini i fɛ i ka adresse email ɲɛnama don a kɔnɔna na n'i b'a baara kɛ o la anw b'an ka adresse email don anw ta filɛ n'i y'a don a bɛ tila k'a f'i ɲɛna tellement que c'est important a b'a f'i ɲɛna k'i ka segin a kan tuguni donc i bɛ tila ka na i b'i ka adresse email don ni y'anw ka adresse email donnen ye o la n'an y'o don an bɛ jigin duguma n'an jiginna duguma a bɛ yen nɔ ko paiement o kɔrɔ ye k'i ka taa wari sara n'i y'a digi nin kan i bɛ taa ɲɛfɛ o la n'i nana ɲɛfɛ an y'a digi a kan dɔrɔn a fɔra ko contrôle de votre adresse mail pour poursuivre le processus de demande de passeport malien nous vous avons envoyé un email à l'adresse suivante ou adresse de filɛ nin ye merci de cliquer sur le lien inscrit dans ce mail o la an tun bɛ k'o de fɔ an ɲɛna sisan nɔ i ka adresse email ni parce que i bɛna wari de sara donc fɛn kalama de don ani fɛn surilen de don donc k'olu ye sira dɔ ci ma i ye email mun don k'olu ye sira dɔ ci ma yen nɔ k'i ka tigi ka email kɔnɔ i ka cliquer o sira in kan o sira in de bɛ taga n'i ye wari yɛrɛ sara yɔrɔ la o la sisan nɔ anw bɛ taa an ka adresse email kɔnɔ a bɛ flèche ni suit an bɛna an ka Gmail kɔnɔ an b'a digi a kan n'an y'a digi a kan a filɛ nin ye a nana webmaster très généralement u b'a bila ka na ni nin de ye o la nin yɔrɔ fana na an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw k'a ka mailiw contrôler barisa tuma dɔ la email bɛ se k'a bloquer k'a bila spam kɔnɔ n'o ye message indésirable ye n'o ye publicité message ye tuma dɔ la a bɛ n'a yen nɔ o yɔrɔ de filɛ nin ye spam donc n'i nana n'i m'a ye yan nɔ i bɛ na yan nɔ i b'i ka yan dayɛlɛ i bɛ na don nin kɔnɔ très généralement i bɛ taa sɔrɔ yen nɔ mais anw ta heureusement a nana yan nɔ automatiquement o la an bɛ don a kɔnɔ n'an donna mail in kɔnɔ a filɛ nin ye u y'a fɔ afin de poursuivre le processus de demande de votre passeport malien veuillez cliquer sur le lien sécurisé suivant ko walasa i ka t'i ka wari tɔ sara passeport papier i ka taga wari sara k'i ka nin sira in digi o sira de filɛ nin ye donc an bɛ cliquer sira in kan n'an cliquera sira in kan a bɛ na n'an ye nin page in kɔnɔna na o la n'i sera nin yɔrɔ la dolonin bɛ sɛbɛnni o sɛbɛnni ɲɛma n'o de filɛ nin ye an ye dolonin gosi nin bɛ sɛbɛnni o sɛbɛnni ɲɛma o kɔrɔ ye k'i diyagoyalen don i k'o yɔrɔ lafa a bɛ yen nɔ k'i jamu don non o ye jamu ye i kɛra Traoré i kɛra Jara ye i b'o dɔn yan o la k'i k'i tɔgɔ don i b'i tɔgɔ fana don yan nɔ i ka adresse n'o y'i sɔrɔ yɔrɔ ye i b'o don i bɛ se k'i ka pièce kɔnɔna la i b'a don n'i y'o don dolonin tɛ fɛn mun ɲɛma par exemple suite o b'an bolo yan nɔ dolonin t'ale ɲɛma donc i diyagoyalen tɛ k'o don n'i nana duguma a bɛ yen nɔ ko code postal dolonin b'ale ɲɛma o kɔrɔ i diyagoyalen don k'a don i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a code postal ɲininkali kɛ a bɛ f'i ɲɛna ou bien i ka taa internet sanfɛ n'o ye bɔlɔlɔsiraw ye i k'i ka yɔrɔ tɔgɔ sɛbɛn i k'a sɛbɛn code postal a ɲɛma bɔlɔlɔsira b'a d'i ma o la Bangoni bɔlɔlɔsira Bangoni code postal o ye Bangoni bɛ commune 1 na Mali la n'i yɛrɛ t'o dɔn yɛrɛ i bɛ Mali code postal don dɔrɔn an ka Mali yɛrɛ code postal don Mali code postal o ye 9 ye 3 ani 5 1 nin ye Mali code postal ye n'i y'o don a bɛ na i ka ville an ka Bangoni don
Eta bangwani be Bamako, am se ka Bamako don eta yɔrɔ la. N'a y'i diya fana i bɛ se ka Mali don dɛ. An ka Bamako don. Sisan nɔ i ka jamana, i bɛ ka demande kɛ jamana mun kan i b'o de don yan nɔ. I wolola jamana mun kan o tɛ don yan dɛ. Donc an b'o yɔrɔ fɔ k'u fɛrɛfɛ suya. Donc i bɛ ka passeport ɲini jamana mun kan, anw bɛ Mali de la, an bɛ ka passeport ta Mali de la, donc an bɛ Mali don yan. N'i nana cliquer flèche fimanin kan, n'i ye flèche fimanin digi dɔrɔn a bɛ jamanaw bɔ ka yir'i la. I y'a faamu. Lala an bɛna nin fana afficher écran na n'an ka machine ma sɔn ka afficher. Nka anw bɛ Mali de la, an bɛ Mali de ta a yɔrɔ la. N'i ye Mali ta a bɛ Mali bila kɔnɔ. O la k'i ka nɛgɛjuru sira don. I ka nɛgɛjuru sira, bɛɛ b'i ka nɛgɛjuru sira dɔn. N'i y'o don a bɛna duguma yan nɔ. Oui, je confirme ma commande. O kɔrɔ ye k'i sɔnna i bɛ fɛ k'i ka passeport wari sara. N'i y'a digi a kan. O la n'i y'a cliquer o kan a bɛna n'i ye nin yɔrɔ la. Nin yɔrɔ la i bɛ sanni kɛ ni banque carte mun ye i b'o de kunnafoniw don yan nɔ. O la a bɛ sanfɛ banque carte suguya mun b'i bolo. Très généralement mun ka ca mɔgɔw bolo o ye nin ye. Mun b'i bolo i b'a sugandi. Mastercard o de ka ca mɔgɔw bolo o de b'anw yɛrɛ bolo an bɛ cliquer o kan. Ni visa de b'i bolo i bɛ cliquer visa kan. O kɔrɔ ye de i bɛ fɛ ka sanni kɛ ni carte mun ye i b'o de sugandi yan nɔ dakuruɲɛ kelen. O la Mastercard de b'anw bolo an bɛn'o sugandi. N'i y'o sugandi i bɛ jigin duguma a bɛ yen nɔ ko numéro de carte. O ye numéro mun b'i ka carte sanfɛ. O la an badenw n'i y'i ka carte sanfɛla lajɛ chiffre dɔ bɛ yen nɔ chiffre janmanjanba mun bɛ yen nɔ i b'o de sɛbɛn yan nɔ. N'i y'o chiffre janmanjanba in sɛbɛn yan nɔ i bɛ tila ka na i bɛ jigin duguma. N'i jiginna duguma a bɛ yen nɔ mois d'expiration. Donc i bɛ cliquer flèche nin kan a bɛ ban mois mun i b'o mois choisi. Nin bɛ ban 4e mois. O la année d'expiration n'o ye san ye a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ carte kan i bɛ fɛ ka sanni kɛ ni carte mun kɔni ye o carte kan ka k'i bolo i yɛrɛ bɛ information ninnu bɛɛ y'a sanfɛ. O la san mun bɛ yen nɔ i bɛ san ta yan nɔ n'a bɛ ban 2023 walima 2024 de i b'o don. N'i y'o don toujours i ka carte bancaire in sanfɛ n'i y'i ka carte bancaire yɛlɛma i bɛ taa chiffre 3 sɔrɔ yen nɔ. O chiffre 3 i b'o de don yan nɔ. I b'o de sɛbɛn nin yɔrɔ in na yan nɔ. O chiffre 3 de sa bɛɛ lajɛlen de k'i kɔlɔsi o parisa o chiffre 3 mun b'i ka carte sanfɛ ani ka carte numéro janmanjanba in ni zon sera k'o sɔrɔ walima mɔgɔ mal intentionné sera k'a sɔrɔ i bolo a bɛ se k'i mago sa n'a ye barisa a bɛ se ka sanni kɛ n'a ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. O de la a bɛ f'i ɲɛna i ka carte bancaire a man ka di maa si ma n'i yɛrɛ tɛ. Donc an tun bɛ fɛ k'o hakililajigin kɛ aw ye. O la n'i y'i ka chiffre 3 don yan nɔ i bɛ sɔrɔ ka na sisan nɔ i bɛ suivant digi. O la i ka banque mɔgɔw yɛrɛ u bɛ message ci ma n'a sɔrɔ e de bɛ fɛ ka sanni kɛ nin site in sanfɛ u b'a f'i ɲɛna bɔlɔlɔsira in sanfɛ u b'a bɛɛ lajɛlen f'i ɲɛna i bɛ sɔn a ma ka accepter. Donc o la n'i y'a accepter ni wari sarala dɔrɔn i bɛ segin ka n'i ka mail kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ passeport reçu u b'a bila i ka boîte email kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka passeport reçu i b'o télécharger ka bila i ka téléphone kɔnɔ walima i b'a bila i ka machine kɔnɔ. I bɛ se ka taa n'a ye ambassade la ten walima i ka se cyber dɔ la k'a imprimer k'a kɛ papier ye k'a bɔ k'a bila k'a fara i ka papier sanfɛ. Barisa fɛn fɔlɔ min ɲininkali bɛ k'i la n'i bɛ taa passeport nɔfɛ o ye wari in reçu de ye. O la wari in reçu c'est très très important. I n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min n'i tilara wari sarali la u bɛ i ka reçu ci ma i ka email kɔnɔna na. I ye email mun don a bɛ ci o de la an y'a fɔ ko email c'est très important aw ka email ɲɛnama don aw bɛ se ka don email mun kɔnɔna na barisa a baara ye yɔrɔnin kelen de ye i bɛ tila wari sarali la dɔrɔn i ka reçu bɛ ci ma n'a sɔrɔ email ɲɛnama t'e bolo walima i tɛ se ka don i ka email kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn o baara kɔni ye fu ye. O la reçu de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ tantɔ i bɛ nin reçu de imprimer ka fara i ka sɛbɛnw kan ka sɔrɔ ka wuli ka se fanga tigilamɔgɔw ma minnu ɲɛsinnen don passeport ko ma u k'i ka passeport dilan ka d'i ma.